Pour la révolution. Prêt. Pour la révolution. Prêt. Pour la révolution. La lutte continue. Merci. Mbalmao aninche kaw fo tugun akwadane anaka sugandiko nyumana. Mbalmao anana tugun femiye plainte kuma balmakɛ mun contre la ni dossier kun bɛ biju la dossier nana commune ka tribunal la an nana o kuma na fɛn min a bilala jugement na an bɛ foli lase bɛɛ ma n balimaw nin bɛɛ aw ka hakili sigi aw ka hakili sigi anw bɛ baara min na aw ka baara de don anw bɛ baara min na aw ka baara de don k'a ɲini maliyɛn cɛ n'a muso fɛ a ye da aw ka sariya la mɔgɔw bɛ manamanakan min fɔ a bɛ tan a don tan a bɔ tan a si tɛ tiɲɛ ye anw bɛ faso ka baara de la wa an t'a ɲini don kelen dan kelen ko tribunal ka ko da diya n na ou bien polisiw ka ko da diya n na polisiw ye bɛɛ jɛ ye gendarmew ye bɛɛ jɛ ye n'an filila u k'an corriger a kan kɛ cogo min na nka ni mɔgɔ minnu fana filila olu ka corriger i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na an tɛ mɔgɔ ka dɛmɛ ɲini an tɛ faveur ɲini an tɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ye an ye jamanadenw bɛɛ de ta ye bi an nana an balimakɛ Tayiruba o tuma na fɛn min ye an kun nana commune ka tribunal la n'Ala sɔnna ma nin y'an tatɔ ye so maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ a y'aw hakili sigi maliyɛn minnu bɛ kɔnɔ a ka hakili sigi hali sini an y'o de fɔ aw ye jamana in a bɛ jɔ nka a tɛ jɔ ni nin tɛ dɛ a tɛ jɔ ni nin tɛ i bɛ lamisɛnya k'i tɔɔrɔ i bɛ yuguyugu fɛn bɛɛ bɛ k'i la nka nin y'an ka victoire de tatɔ ye barisabula fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ ba de tun bɛ nin an bɔr'o la ka na kɛ ko anw de bɛ ka propagande kɛ an bɔr'o la ka kɛ sisan plainte bɛ ka don an contre la n'a bɔr'o la wa bɛɛ bɛ fara tension kan nin y'u ka dernier phase de la n'an bɔra nin na sisan bɛɛ bɛ tension soutenir ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama donc k'a fɔ an balimaw ye ala de y'anw dangan kɛ nin ye n'i ko i bɛ fasoko kɛlɛ la a tɛ kɛ ni nɔgɔya ye dɛ k'i b'i sigilen to ka salon kɔnɔ ten ka kuma ko mɔgɔ tɛ kuma f'i ma ou bien mɔgɔ t'i wele yɔrɔ la o tɛ tiɲɛ kuma ye dɛ an n'a bɛnnen don weleli kama wa an jɛra n'a ye plainte ka don an kama ni mɔgɔ min fana ye fɛn fɔ an ka faso ma k'a fɛn fɔ an ka kiri ma k'a fɛn fɔ polisiw ma k'a fɔ gendarmew ma an fana bɛ plainte don o kama désormais parce que olu de plainte ko inauguré olu de y'a inauguration kɛ sisan olu de y'a baptême de feu kɛ fɔlɔfɔlɔ an tun b'an pan ko dɔ kɔnɔ an t'an pan o kunna bilen n balimaw hali bi an nisɔndiyalen de bɛ yan an ye nin de fɔ activiste videoman blogueur an minnu bɛ transition soutenir an ka kelen ye an ka ɲɔgɔn na gosi dabila an minnu bɛ transition soutenir dɛ an kana transition to yen mɔgɔ si ye n'u bɔra su an ka bɔ tile n'u bɔra tile an ka bɔ su n'u ye video kɛ fajiri an ka video kɛ tilegan fɛ n'u ye video kɛ tilegan fɛ an ka video kɛ su fɛ u t'aw ka téléphone ye an ta ye n'u ko min ni jamana ko don dɛ hali bi yanni ka bɔ kuma la n bɛ segin kuma kan diinɛ ko kuma maa ma i y'a kɛ k'i ye dankari diinɛ la anw t'i soutenir dɛ n bɛ segin kuma kan k'a fɔ ko ko anw ye ɲɛna woloma kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ y'a ka taa cɛ o cɛ i da tugura diinɛ ko kuma la an n'i tɛ bi an n'i tɛ sini i y'o faamuya ka ɲɛ o y'i ka ko de y'i bolo i m'o faamuya ka ɲɛ o i n'o tɛ kelen je répète pour une dernière fois mɔgɔ o mɔgɔ k'e de baarada ye diinɛmɔgɔ ka ko la gosili kuma in an n'i tɛ dɛ an ka ko bɛɛ faso politiki ale ni o kumana an ka jamana jɔnjɔnw n'o ye armée o n'a ɲɔgɔnnaw ye i kɔni ser'o ma i b'anw jɔlen sɔrɔ yan ka foli kɛ Asimi ye ka tila ka dugawu den kɛ hali bi an ka premier ministre Choguel a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an ma bana fɔ aw ye dɛ an ma bana fɔ aw ye a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o kumana n balimaw n'a kun sigilen don k'an kɔnɔ k'an bɛna hymne kalan anw tɛ hymne kalan bi an t'a kalan sini o kumana an tɛ hymne foyi kalan bi an tɛ sigilen min fɔ bi kɔni an tɛ sigilen min fɔ bi vraiment k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲumandɔn dan tɛ foli min na kiri bilala an t'o don fɔ mɔgɔ ye kiri mana bila don min na an bɛ tila ka communiquer k'o la k'o fɔ n'an sɔnna an b'o fɔ o fɔli tɛ bɛnnen tɛ anw na an kɔni b'a dɔn ko kɔni bilala ka taa jugement na pour le moment an kɔni bɛna taa so an n'an balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Tayiruba baasi foyi t'a la a filɛ nin baasi foyi t'a la baasi foyi t'a la donc nin y'an tatɔ ye an bɛ foli lase parquet communicatif ma ka foli lase police juge bɛɛ ma a n'a magistrat bɛɛ a n'a baarakɛla bɛɛ walayi ni bonya tɛ fila o y'an bonya mɔgɔ n'i welela fanga la i yɛrɛ bonyacogo i bɛ kuma ka ɲa i minɛcogo fanga fɛ i bɛ kuma ka ɲa o de b'an bila an bɛ kuma avec l'esprit tranquille donc k'a fɔ aw ye baasi foyi t'an na nin y'an ta kan ye a k'an bɛn waati wɛrɛ nin ye ka kunnafoni ladaw ma k'an bɛn kosɛbɛ prêt voilà restez mobilisés